Mandamado be c'est ñoxoñi surasi ale be jamana lakana ni marfay mais mogo mi be activiste ou be révolutionnaire ou be politique nice ale civil ale be jamana lakana ni micro de o sira tigɛ fɛ an be to kuma minnu na an be kuma minnu fɔ wallahi an ta tɛ ko an b'a mɔgɔ juguya la mais an ɲɛ bɛ plan machiavélique dɔ de la ka ɲɛsin an ka jamana ma fɔ an ka kuma k'u kunbɛn o de la to an ka kuma dɔw bɛ falen n'o kuma ninnu farinyala o kuma bɛ bila article 22 de kɔnɔ la défense de la patrie est un devoir pour tout citoyen a bɛ bila o de kɔnɔ faso lakanali kuma de don nous sommes en guerre et si nous sommes en guerre il y a une communication de guerre au même moment n'a y'u to yen u ka bɔ ka kuma dɔw fɔ ka ɲɛsin an ka jamana ma an bɛ ka jamana de saraka an bɛ ka jamana de tɔnɔmada an bɛ ka jamana de feere et Evo Morales a dit que la patrie a besoin de patriotes et non de vendeurs de patrie an tɛna sɔn k'an ka jamana feere an t'an ka jamana feere o tɛ tɛrɛmɛ an bolo o tɛ tɛrɛmɛ an bolo min ye jamana feere o tɛ tɛrɛmɛ an bolo o kumakan duman yɛrɛ fɛnɛ t'an da parce que an sɛgɛnna quoi wotoro fali y'i to wotoro la ka anw hinɛ minɛ sini tɛ dɛ bi yɛrɛ t'an ɲɛ anw ka avenir tɛ dɛ an ka président yɛrɛ donnen don galama la mɔgɔ dɔw fɛ ko démocrate bi an bɛ k'an ka jamana sɔrɔ an tigɛ la o wagati fɛnɛ ko k'an da don bɔrɔ kɔnɔ k'an tɛ kuma Musa ni ta ye kɔmɔ ye ni kɔmɔ bɛ bɔ Musa ni ka minɛ ka dogo tigi ka ɲi ka ɲini o kɔmɔ la ça c'est une réalité qu'il faut considérer anw bolo bɛɛ k'i ka enseignement tiré o kɔnɔ o kɛra autorité ye o kɛra jeunesse malienne ye an bɛɛ k'an ka leçon tiré nin yɔrɔ in kɔnɔ o kɔfɛ ka na deuxième point na n'o ye Faransi bɛ ka surasi minnu fɛngɛ k'a yira aw la fɔlɔ quoi wallahi Mali surasi 90% ils sont d'accord avec Assimi ils sont d'accord avec Malick Thiaw ils sont d'accord avec Sogel so 90% o de bɛ ninnu nɔfɛ donc les petits 10% mercenaires minnu bɔra Côte d'Ivoire ka don Mali kɔnɔ nous sommes au courant Alassane Dramane Ouattara u y'u to Burkina cogo min ka Côte d'Ivoire déstabiliser ka ado ta ka na imposer ka Gbagbo ka palais bombarder 2010 k'a sigi o min kɛra o baara kelen de bɛ sen na an ka jamana an b'o kalama Faransi ka légionnaire minnu donna Bamako kɔnɔ an b'o kalama et mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ an bɛɛ terikɛ bɛ yen an terimusow bɛ yen minnu ni double nationalité b'u bolo les 9 les 10 les 11 wallahi Faransi ambassade ye message ci a bɛɛ ma fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ ka tila ka numéro d'u ma ka yɔrɔw d'u ma k'u k'u yɛrɛ makara ko tasuma bɛ se ka wuli Bamako à tout moment c'est ce qui est la vérité bɛɛ bɛ se k'i kɛrɛfɛ mɔgɔ ɲininka k'i yɔ la double nationalité bɛɛ bɛ se ka enquête kɛ i yɛrɛ kɛrɛfɛ et au même moment ni surasi francophile ninnu wa u b'ali politique mɔgɔ min ka tendance la a dɔnnen don bilahi o don kelen na journaliste dɔw ni activiste dɔw bɛ ka bɔ ko 2 ans de transition ko mun kɛra ko k'o fɔ olu ɲɛna u bɛ ka ɲininkali kɛ tan au même moment la même nuit u bɛ k'o kuma kelen fɔ pour dire que c'est pas une action isolée c'est mûrement réfléchi et c'est savamment préparé Mali peuple 90% bi yɛrɛ bi Assimi Goïta la Mali population 90% bi yɛrɛ bi Malick Thiaw la Mali population 90% bi yɛrɛ bi docteur Sogel Kokala Maïga la o transition baara min bɛ sen na wallahi billahi talahi n bɛ kelen dɔn n'an y'an sigi ka nin lajɛ ils ont arrêté Modibo Keïta en 68 il nous a fallu 52 ans après pour que 2020 an ka se k'an ka jamana minɛ an tigɛ la bon cette fois-ci nous ye nin trio ci ça c'est une histoire d'un siècle ou plus o ye san 100 ko de ye ka taga fɛ an bɛ mise en garde
garde minke à l'endroit de la France. Un seul acte à Bamako. Commune de Moab, c'est qu'à Bloukouna, où est jardin d'enfants publics sont. Un seul acte à Bamako. On a beaucoup de gens qui n'y a un monument de martyrs. Qui vit non, ça sera un mauvais souvenir au Mali. Quand on français, on va dire qu'on va Amanga kuma porter mesure. Amanga kuma porter mesure. Ce pays tene. Ugambla kaburu pays kono. Ni kurane amanga kuma ifo. Parce que kuntana ka balo diekono no ya so antena en face kuma boko. Na ninka nga taw de là. On peut pas se réclamer héritier de Modibo Keïta, héritier de Che Guevara. Éteindre la mort face à la défense de la patrie. Il façon Begati, il façon Kumabo, qui veut Sira, qui veut Jito Yago, parce que pour le colonel de Bako, on s'en fout. Pour lasser Francima, Mohamoumba Langa Damana Kono, Wallahi, Billahi, Talahi, nous ma transition est toy, Akata Malidonga Sira fait. Wallahi billahi ta'ala ou nimesa mouna on a ils vont regretter pourquoi ils sont venus au monde. Parce que Amadon amène un mille quoi. Quand on a poussé les membres chacun dans son chacun, j'invite les camarades, les différentes organisations en cas Wajibi de Dongo, les détails nous divisent, tandis que l'essentiel nous condamne d'être ensemble. Un peuple invite une fois, il y a Wagati de Neta do autre 10% mais non le Francis Sago. Ani ko politique mo quoi? Ko politique mo re a fait sur la souye. On lui a la poste jité là. Donc bi au tête de Monaco de veille. Pas vous voulez ko ka jamana ka et les fondations processus là. Donc on a eu le marawa, on a pas on le marawa, on a tué le marawa. Wallahi billahi talahi never uniga est-ce que kulu wala ba kemede ala ko do anache nous la projet reka ere sous pour ça pour attaquer est-ce que on me sigide wallahi teoche aga ambitu tu vas voir la jeunesse malade de toutes ces couleurs fait banama là on va te rendre visite et de la façon la plus belle. Il faut que Allah ante sinina de ante sinina wa maganduma tanda ana kasange de bega yala ana kasange do ana kasango bulula il faut qu'Allah soit nous sommes les boucliers. Nous sommes les boucliers. Nous sommes les boucliers. Nous sommes les boucliers. Wallahi ni jamana nyagami ami nyagami. Qui veut le processus ici n'a à peine à l'autre à Djabi là. Mais à la gare de Mekoko, al sala kan de pour ganga se ka seba so jugu mais en segena wa kuma kan mata na wati de sira ambolo jamana nyama ga be message famu min kan ka ke o vigilance ga doublé en proposition chama me en to lu fo kene kan la be no me ne ba nyini kwa en ka bo clé fly na en ka bo ko mina en ka bo ko be ya to fanga ira ko anga to fanga bendo no ka to mina me bo cette fois-ci ante joyoro kelene ame caravane ne ko les boucliers sont présents à Bamako. Nous sommes 10 millions de jeunes en Ségamine quoi. C'est parce qu'on ne veut pas s'en mettre à Djadou. Il y a 10 millions de jeunes. Au même moment, on a dit Jitoué, on a Fougaroué, ou on a un Jito là, on a un Fougaroula. Nous sommes des boucliers. Ni dans ma nyamoro nous n'avons pas vraiment soudé. Voilà, il
ni magarula ibe yiru no tinaw de mara e bena jone mara de no ni ga ko ga ibe jone mara mo ko ne be tibla se ko ki mara nous ne sommes pas un peuple soumis, on n'est pas un peuple résigné, au contraire nous sommes un peuple debout, nous sommes un peuple libre, nous sommes un peuple puissant, nous sommes un peuple libérateur. Donc c'est pourquoi Anga Messazi Benoukouneka, on a assez tiré dans les gandhismes. Aujourd'hui nous rentrons dans la phase cruciale de la révolution qui est le guébarisme. Pour dent et pour talion taille. On fait aiguille pour aiguille. Ni jamais paniquer. Ni jamais pour la qui marche. On taille. On est là. Aiguille pour aiguille. Pilon pour m'asseoir. On est faso de jugu ni u dɛmɛbaga jɛkulu jugu minnu bɛ yen ni Mali ka ɲɛta man d'u ye k'a daminɛ Baba Modibo Keyita ka fanga la o ye dankari o la faso ɲɔngirila faso talonna 91 an ko kana ni basigi ye fasodenw ɲanina fasodenw tɔɔrɔla jeliw bɔnna 91 yalasa an bɛ se ka an ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ sɔrɔ faso talonna 91 fana donc an tɛna se ka to talonni na ten transition min nana n'a kɛra jigisigi ye maliyɛnw ni farafina bɛɛ lajɛlen ma ni farafina ka hɔrɔnya bɛna sɔrɔ ni transition in ka réussite fɛ fasoden jugu dɔw ko k'u bɛna dankari o transition fana na bɛna min f'u ye malidenw ye Mali finitigilakaw ye u bɛɛ lajɛlen ka fara population kan an ka faso in yira n'an ɲini bolo ye an ka faso in jɔ kuma de fɔ ka faso in jɔ wale de kɛ an kana sɔn nata foyi k'a to an ka se ka an faso in buruja tugun faso in ka ɲɛtaga k'an b'o lasegin kɔ tugun Francina a dɛmɛbaga jɛkulu minnu bɛ yen bɛɛ lajɛlen y'a dɔn kabiri u nana an hakili la k'u nana faso in bɔli de la k'an dɛmɛ ka faso in bɔ dingɛ kɔnɔ nka an y'a ye a bɛna san 10 bɔ sisan faso tun bɛ ka segin de kɔ donc an y'a faamu ko an faso ka ɲɛtaga olu ka hɛrɛ to ye an faso ka bɔnɛ o de y'olu ka hɛrɛ ye donc transition nana président Assimi Goïta ni docteur Choguel Kokala Maïga u ko jɔnya juru min bɛ yen ni bɛɛ ni y'o kɛlɛ daminɛ a mɛnna k'a fɔ ko u b'o jɔnya juru in tigɛ donc transition bɛ k'a essayer k'o jɔnya juru in de tigɛ tant que ni jɔnya juru in ma tigɛ ka bɔ an ni Faransi cɛ an bɛ hɛrɛ min ɲini faso in ye a tɛ sɔrɔ. K'u jɔ u jɔyɔrɔ la il est temps autorité k'a jɔ a jɔyɔrɔ la kuma na kɔnɔ don. Mali kɔnɔ yan il est temps autorité ka état de siège décrété état de siège ka décrété min fɔra assemblée kɔnɔ ko les paramilitaires les polices la police la gendarmerie la police la douane même aux efforts a bɛɛ ka taa armée la an bɛɛ lajɛlen k'an constitué ka kɛ armée ye an k'an jɔ an ka sɔrɔsiw kɔfɛ u tɛ taa faga fu la n'an m'an jɔ an jɔyɔrɔ la ni état m'a jɔ a jɔyɔrɔ la mɔgɔw bɛna molobaliya k'an na yan an bɛ ka mɔgɔ minnu kɔ dogo olu de bɛ ka coup d'état kɛ olu de bɛ ka coup d'état préparé olu de bɛ ka mɔgɔw bila u k'an ka ɲɛmɔgɔw buruja il faut que ça s'arrête il faut que les autorités s'assument an b'u ko su ani tile le soutien kɔni o kuma banna pewu n'u ko k'an ka tenir dɔ bi on est prêt
Mais au bout de jour, là, état de siège décrété. Mali on est taillé. Mali d'abord taillé. Ou bien frontière bête ou n'a pas là-bas. Là-bas. Avec fait là de fort. La conquête du pouvoir et la conservation du pouvoir. Aïe, il y a quel est pour Dungo Djougoudou, aïe, il y a quel est pour gouvernance humaine. Mais John ne veut pas gouvernement géré. Il veut pas quel est. Au niveau de l'administration, c'est la même personne. On ne peut pas faire le changement avec les gens qui n'aiment pas le changement. Il faut que les autorités Sereke, Nima Jangi Yerela, Abisse Soro Yerela, Komin Kera, Nikle Flaina, Nakera Kuleta Ratele Sisa, Mouchita Kofe, Bella Jene, Family Sorala, Mohamba Kofe, Ojenon. Au-delà, encore, mi et ministre Koye, parce que Francis militaire ou bien ministre Konana, Antifa Kouye ou Kafin Kana renouveler en ministre ka bon fait à Wekele. Frana, mina min fana dauka. Ambuka kami namba utiliser no etwauka no français. Ne ba nyini autorité au fait. Gelea tola anga bo francophonie konnana, malika bo francophonie konnana. Wallahi billahi tallahi Rwanda yake tara kuna Commonwealth konnana. Yani anga kaunka dompala ayira sawo konnana. Anga Angleta anga France ka anga plateau. Anga demsanu ka kala sadige samure kala mi mina damine anga damno la kay. Parce que ambe min konnana ni. Ambe janfan jugu min konnana ni. Lebe fe ko ka famille sur la anga kwa konnana. Mo mira ko surasi ko kele drone lo